n'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bubakari Fin, Bubakari Sidiki, tiɲɛtigi tɔgɔma. Bubakari, an sigira an ka kɛnɛ kan. Laadala jɛmu anw fɛ yan, sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ. Bubakari, jamana kunnafoni, a b'o de kofɔ dɛ. N'a fɔra jamana kunnafoni, ne ko mun ni mun faralen don ɲɔgɔn kan, an b'a kalan cogo di dɛ? Minnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na k'a bamayɛlɛma bamanankan na, walasa min y'an ka lamɛnnikɛla cɛman ni musoman ye, minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan, u ka se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔw la. Bubakari, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Nka baara in, n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ, maa damadɔ f'olu ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Siga t'a E la. ni ne fila bɔlen kɔ a la, min ye nɛgɛ ye f'o tulukala ka jija. Siga t'a la. O bɛ maa min bolo bi, o ye Mamutu Surunin ye. Mamutu. Bubakari, n'an tilala k'a kɔnɔfɔ bɛɛ lajɛlen salo, jaw ka lajɛ, kumakanw ka se ka mɛn, o bɛ Hamɛdi Jakite bolo. Ahmed. Nin damanda damanda mana fara ɲɔgɔn kan, baara in ɲɔgɔn sɔrɔ. Nka min y'a wala ye, n'o y'a direction ye, o ye Mamutu Surunin ye. Ale de bɛ yamaruya di, ale de bɛ se k'a tigɛ, ale de bɛ se k'a fɔ a y'a da don. N'ale ye yamaruya di, an t'an k'a kan. O bɛ bɛn. Tunkara. Naamu. Cogo bɛ di? Bubakari Sidiki, ne bɛ n bolo kari ka don. N bi bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Info Matin, sɔgɔmada la kunnafoni. Sɛbɛnfura in ye ŋana ye, sabula bigo m'u bila bɔli la. Siga t'a la. Bɔliko siɲɛ 7940 siɲɛ 49. U ye dɔ kɛ. Maa min ye nin sɛbɛn, Bubakari, k'a dɔn magosa sanbi, kabako sanbi, kodɔnna sanbi, sanbi min i k'a dɔn n'a ka fili man jan. Bubakari, a n'a jɛɲɔgɔn n'u k'a ma ko rédaction, sanbi ko a ko jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don wa, min mana baara min kɛ don min, o ka fɔ sa. Siga t'a la. Waati o kana kɛ maa si ma tɔɔrɔ ye. A ko 2025 banna, minisiri min n'a ka baara yera ka tɛmɛ minisiri bɛɛ kan, minisiri min kan ka tanu, minisiri min n'a ye bɛɛ lajɛlen dan san 2025, a ko i k'a dɔn bɔbɔkɛ don min ye Aluseni Sanu ye. Sanu. Bɔbɔkɛ pasa, bɔbɔkɛ bilen. Bakari Sidiki, maakun di da la. Gɛlɛya ni gɛlɛya min dara ka jamana in sɛgɛrɛ, dabalijugu min tigɛra ka jamana in sɛgɛrɛ, Bubakari, k'a fɔ jamana in kun bɛ bɔ a la, a daminɛ CEDEAO la, kabini don min Mali kɔni ko k'a bɛ k'a yɛlɛma hɔrɔn ye, Bakari Sidiki, k'a dɔn u y'u bolo d'u kɔnɔ. Fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ dabalijugu ye walasa ka Mali kɔli ka ɲɛtaa sɔrɔ walima ka nafolo sɔrɔ, Bakari Sidiki, k'a dɔn o baaraw de sigira sen kan. A kɛra janfa da kelen ye. Bakari Sidiki, o nana kɛ sababu ye, malidenw kɔni ka Ala minɛ ni k'u yɛrɛ minɛ. Yɛrɛ minɛ in, o dun tɛ kɛ gansan, Bakari Sidiki, sabula n'a fɔra k'i yɛrɛ minɛ, i na to dun, i na ji min. Bakari Sidiki, k'a dɔn nigamafɛn dɔw bɛ yen, n'o ye furakɛliw n'a ɲɔgɔnna ye, o man ka dɛsɛ jamanadenw na. Bakari Sidiki, Alifuseni Sanu, i k'a dɔn a jɔrɔ o jɔyɔrɔ kɔrɔ. Ɲininka ko mun na dɛ, Bakari Sidiki? Sabula nafolo bɛ sɔrɔ cogo min, jamana wɛrɛ t'a di bilen. Ba ɲumankɛw gɛnna. Bakari Sidiki, k'a dɔn minnu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ, a bɛɛ lajɛlen y'i bolo don a kɔnɔ. Bakari Sidiki, o tuma n'a ma ɲɛ o dama da kɔ, an ka to an yɛrɛ ye sa dɛ, an ka k'an kelen ye. Nin waati jan tɛmɛnen na fo ka se bi ma, don kelen da kelen, e y'a mɛn foroba baarakɛla jumɛn na ko kalo sara k'u ma sara sɔrɔ? O ma kɛ. Bakari Sidiki, yalima wari bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wa? Ayi, a bɛ bɔ. Yalima wari a bɛ kari furabulu de la wa? O si tɛ. Ayi. Bakari Sidiki, k'a dɔn wari minɛ ko ɲuman ani jate bɔ ko ɲuman ani i k'a dɔn sɔrɔ bosoli ye, a bɛ ɲɛ ɲɛcogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ, A lajɛ. Tubabu bilen minnu ni diɲɛ sɔrɔbaatɔ ŋana minnu bɛ yen, olu de laban nana fɔ tuguni. O tuma Mali bɛ mun de kan? Mali ka gundo ye mun ye? Ɲɛma. Suya jumɛn b'u bolo? Sabula n'i ye jamana ta, jamana o jamana n'a ye ni ɲɔgɔnna gɛlɛya sɔrɔ, a ka dɔgɔ a jamana ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma dafiri. Bakari Sidiki, Mali nan'i dɛmɛ dɛmɛ fo ka wuli ka jɔ boloda, fo ka sɔrɔ yɛrɛ ka kɛla k'o da n k'i ɲininka kɛrɛda fɛ, n'u k'o ma ko croissance. Bakari Sidiki, tubabuw yɛrɛ da de y'a fɔ, diɲɛ mɔgɔbatigiw de y'a fɔ. Jɔnni mun y'o kɛ? Alifuseni Sanu. A ko k'i bɔ yen. Bakari Sidiki, n'i ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ, sɔrɔ jidili, wari bi sɔrɔ sɔrɔ cogo minnu na, sɔrɔ cogo ɲuman jamana yɛrɛ denw fɛ k'a sɔrɔ a ma balan, Bakari Sidiki, k'a dɔn dunkojugu dɔ ka b'o la. Min ye wariba kule ye, o ka ta ka di maa ma, o ka nɔgɔya. A fɔ Alifuseni Sanu, u k'o de ma tubabukan na stabilisation du budget de l'État. Bakari Sidiki, a nana ni don kan, mɔɔw kulela: aa, nin bɔbɔkɛ in kɔni, a n'an fa yan, bɔbɔkɛ in n'an fa yan. Bakari Sidiki, k'a dɔn mɔɔw labanna ka nisɔndiya. Jamana o jamana n'a bɛ se k'a fɔ a bɛ kuma tɔw cɛ la, i b'a sɔrɔ jamana in labɛnnen bɛ, i b'a sɔrɔ i k'a dɔn basigi b'a jamana kɔnɔ. Basigi dun mana ko fɔ, a fɔ ko sɔrɔsikulu. Don kelen da kelen sɔrɔsiw ka minɛn don o don kura de bɛ san ka fara a kan. A wari bɛ bɔ min? Bubakari Sidiki, an ka jamana a ko sɔrɔsiw minnu bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la, u ka ji, u ka dumuni, u ka fini donda, marifakisɛ, o ma dɛsɛ. A fɔ ko Aluseni Sanu n'o y'i bɔ yen, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn juru min ni min ye juru ye n'o b'an na jamana kɔ kan, ko an bɛ se ka lagosi. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn Aluseni Sanu a nan'i boloma da, sabula maa o maa bɛ yen ni juru b'i kan na, i tɛ kɛ hɔrɔn ye. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn a nan'o caman sɔrɔ ka bɔ an kan na. An bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn a ko n'i ye wulikajɔ wɛrɛw ta k'a lajɛ, Ala nana hinɛ, sabula Aluseni Sanu ka jateminɛ na, wari kura minnu bɛ se ka sɔrɔ ka kɛ nafa ye, Bubakari Sidiki, sanu b'o la, dugukolo nafolo b'o la, yɛlɛma de kan ka don a la. Minnu b'ara k'a baara kan k'a kɛ, fo i k'a dɔn olu ka ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn Mali bɛ se ka min sɔrɔ ka se a dan na, a y'o kɛ. Kabini o kɔni kɛra, aa Bubakari Sidiki, a kɛra n'a fɔ i k'a dɔn hɛrɛ kura, sabula an bɛ donni min na ko bi, an ka jamana bɛ se k'a fɔ k'a lafiyalen don. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn lakana, furakɛli min ye sira dilanw ye ka taa se jamana yiriwaliw ma, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn lɔkɔliso kuraw, a ko jate wɛrɛw de bɔlen bɛ sa sankura nataw kɔnɔ. Bubakari Sidiki, sabula fɛn min ni fɛn min kun ka gɛlɛn, n'o ye ayiwa soubassement yɛrɛ, n'o sɔrɔla ka ban, o tuma ɲɛ bɛ bɔ fɛn wɛrɛ fɛ. O de la min ye Sanbi n'a jɛɲɔgɔnw ye, u ko minisiri min ka baara ɲɛna 2025, ni nkalon t'a la, nɔgɔ t'a la, Bubakari Sidiki, k'a dɔn Aluseni Sanu don. N ko n'a ta bɛɛ, maa wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni dugura a la. Minisiri min bɛ n k'i ɲininka kɛlɛ kunna, Bubakari Sidiki, k'a ka nɔ yira, a ko minisiri caman bɛ yen minnu nɔ yira ka fara Aluseni Sanu kan. Nka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛni a n'a dilanli, fo k'a sɔrɔ wari b'i bolo. Wari bondo tigi ye Aluseni Sanu de ye. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Info Matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. Karamɔgɔ Daba Tunkara ko ni foroba misi n'o ye foroba ɲɔ ɲimi, foroba kuma de bɛ o ban. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn minnu k'a ma ko l'annonceur, l'annonceur Dadɔ Kamara, nin y'a ka fasiri ye. Dadɔ kɔrɔba a sɛbɛkɔrɔ kumana. Dadɔ sabali sa. Ka fɔ dadɔni ko mun? Dadɔ musokɔrɔba ko dadɔni. Kamaralaka tɛ ya? Dadɔni. Dadɔ Kamara a sɛbɛkɔrɔ kumana, a ko min ye anw ka cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye, i y'a dɔn laadalako la san mana yɛlɛma, san 2025 o banna, 2026 o tile gale ka kɔn tile gale ɲɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye, a kɔni n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye, a ye kuma ta ni ka kuma ka ɲɛsin maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ. I mana kɛ Mali seleke naani fa o fa fɛ, kɔrɔfɔ in ta la ni ka i sɛgɛrɛ. O kuma ninnu senfɛ, min ye Dadɔ Kamara ye annonceur kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ a y'i sɔnni sigi fɛn min kan, o de ye n'o kuma ma tɛmɛ a tulo kan, o de ye an ka politikitɔn ɲɛmaw k'u k'u sigi n'a ye waati ni don nataw kɔnɔna na, jɛrɛ belebele n'o ye kunbɛn belebele ye, an k'a ma ko concertation, o bɛna sigi sen kan 2026 kɔnɔ. Min ye politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔw ye, k'u wele politikitɔn ninnu minnu bɛ yen n'u bɛ se ka sigi kuraya la, u bɛ sigi ni kan min ye, u bɛ sigi ni hakilina minnu fana ye, o bɛɛ lajɛlen na fɔ nin concertation senfɛ. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ, min ye hakilinajigi ye, Dadɔ Kamara ye o kɛ. A ko min ye jamanakuntigi ye, n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye, k'a b'a kalama kɔni k'a fɔ min ye politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔw ye, o ni jamana u bɛ kɛlɛ la an ka kiiribulon kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔla sigida 6 o tribunaliw bɛɛ lajɛlen kɔni y'u kun fori ka bɔ nin kiiriko ɲɛ, u kɛlen kɔ k'u ka jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin jamana ma, k'a jira k'a fɔ olu ka tɔn minnu filenkolonci la ni k'o da kolonci, k'olu tɛna jɛn n'a ye. O taabolo ninnu u y'u kun fori fori ka bɔ a kɔrɔ. I b'a ye k'a fɔ ko in taara laban yɔrɔ min na, o de ye cour constitutionnelle ye. O cour constitutionnelle, jamana sariya ko fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ta, a mana kɛ an ka jamana sariya bolo sariya bolo ye, cour constitutionnelle ale de b'a lajɛ nin ka ɲi wala a man ɲi, a jɛngɛlen don walima a tilelen don. Cour constitutionnelle de b'a hakilina di. I b'a ye k'a fɔ min ye maître Mutaga Tall ye, Ba Mutaga ale n ko talosi don, Ba Mutaga fɔ talosi de don. Ba Mutaga ale de kɔni bila bɛ politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔ ninnu ɲɛ ka se ka kɛ u kuma da ye. A taalen bɛ jalakili sɛbɛn kɔni da min yɛrɛ sɔrɔ cour constitutionnelle la, olu kɔni b'a la ka ko in lajɛ, hali n'a sɔrɔla jaabi labanw olu ma bɔ ka bin fɔlɔ. Min ye anw ka cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye, n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye, a kɛn bɛ ka nin kɔrɔfɔ min fɛlɛw a ka discours kɔnɔna na, k'a fɔ min ye concertation n'o ye kunbɛn belebele ye, o bɛna kɛ san 2026 kɔnɔ, k'a fɔ min ye politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔw ye, tɔn kuraw olu bɛna sigi kɔrɔlen ninnu yalima u bɛna segin kuraya la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ ɔ n'u bɛ segin u bɛ segin ni kan jumɛn ye ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ Dadɔ Kamara fɛ ɔ a b'a jira fana k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye politikitɔn ninnu cilen kɔ jamana ɲɛmaaw fɛ i b'a ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye i b'a ye k'a fɔ min ye Nations Unies ye ale kɔni kun ye lɛtɛrɛ kɛ ka kulekan bɔ k'a jira o lɛtɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ min ye politikitɔn cili ye ko jɔn ko Ala k'a ma bɛn bi a ma bɛn sini o kɛra sababu ye min ye politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔw ye n'olu ka ɲɛmaaya ta bɛ ka di Ba Mutaga ma Maître Mutaga Tall ale kɔni wuli bɛ k'i jɔ sa waasa min ye u ka minɛn ye o bɛ bila o kɔnɔna na cogo min na nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ni politikitɔn ninnu waridunko kunkanko kibaruya min bɛ u nɔfɛ ko section des comptes de la Cour suprême na yalima o fiɲɛ funufunu min n'o wulilen don o bɛna kan maaw la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ L'Annonceur kɔnɔ Dadɔ Kamara a ka fasiri don. Karamɔgɔ Dɔgɔ Tunkara, n tɛ jɛ n ba kɔ, o y'a ye ni ba taa mɛn dugutaga la, n'a sala e bi ko i ja kɔ wa, ne ko bala cogo bɛ di? Boubacar Sidiki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma L'Indépendant, Boubacar i k'a dɔn don n'a dugusɛjɛ bɔli don, o don, nin y'a boli ko siɲɛ 6000, siɲɛ 300, ayiwa siɲɛ 61, Boubacar min ye fasiri kɛbaa ye, a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare, Dawuda, dugutagala ka minɛn mana girinya cogo o cogo, an n'u fo, o sɔrɔ bɛ o sɔrɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ minɛnw na. Siga t'a la. Boubacar Sidiki k'a dɔn kununko kuma, kɛwalew kununko, Boubacar Sidiki a ɲɛ ka fɔ a ɲɛ ka se ka dɔn. Ayiwa. Fɛn o fɛn n'o de ye waridunko kuma ye, o minɛn lankolon tɛ to o bɛ san ni de ye ni k'a ko k'a jɛ. Siga t'a la. O de la, ni hakili b'a la i k'a dɔn ayiwa min ye waati ye, jamana kun ye minɛn dɔ san marifaw. Awɔ. Afrique du Sud de kun y'a feerebaa ye. U ka cakɛda bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko PARAMU. Minɛn minnu sara a tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin blindé. Ni blindé fɔra mobili wulubana ninnu awa sɔrɔdasiw ka mobili min bɛ yɛlɛ mugu pɛrɛnda kan n'a tɛ se ka fɛn k'a la o de ye blindé ye. Boubacar Sidiki kununko kiiri a da tun bɛ maa min na o de ye général Musafa Darabɔ ye. Boubacar Sidiki Musafa Darabɔ welela a bɛ min ni min dɔn ani kiiritigɛlaw u karila ɲɔgɔn na. Boubacar Sidiki i k'a dɔn minɛn sanna cogo di, wari in dara min, jɔni jɔni da b'a la. Boubacar Sidiki ɲininkaliw kɔni dɛnkun na ayiwa sariyatigiw fɛ ka ɲɛsin Musafa Darabo ma nin kuma damadɔ la. Min ye kɔrɔfɔw ye ani jaabi la, général Musafa Darabo a ko min ye bolonɔbila sɛbɛn ye n'o ye yamaruya ye contrat contrat in kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin mobili 33 n'o ye blindé ye, blindé minnu don a ye n'o ye type maraudeur Mali la yan. Boubacar Sidiki k'a dɔn a blindé ninnu a donnama in kama sigikun kɛlen don k'a makɔnɔ kosɛbɛ, sabula i k'a dɔn sɔrɔdasiw mɔgɔw tun b'a a minɛnw na. Boubacar Sidiki janko ayiwa min ye mugu ye u b'o don dugukolo jukɔrɔ u bɛ pɛrɛn, ɔ min b'a to sɔrɔdasiw bɛ kisi u ni bɛ kisi. Mobili in sanni kun ye wajibi ye. Boubacar Sidiki k'a dɔn joona joona contrat in kɔni kɛra, ɔ mobili 33 min n'o wariko de kun fɔra, nka min ye dankɔrɔba in ka fɔ ye, mobili 8 o de nana. Ayiwa. Mobili 8 nana. A bɛ min kɔni dɔn, mobili 8 nana. Ayiwa. Mobili 8 min nana, Boubacar Sidiki u y'a dɛmɛ dɛmɛ ka taa n'a ye DMHTA. O don. U taara n'a ye nɔ. Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu fana sɔrɔla k'a ta. Ni k'a jira sɔrɔdasi ɲɛmaaw la. Ɔ minɛn ninnu kan ka taa yɔrɔ min a tilala o tilacogo la. A ko mobili dɔw yɛrɛ taara Ɲɔrɔ yanfan fɛ. Sabula a don o sira kun ka kalan. Min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye, a ko mobili ninnu nani a fisara hali bi n'a ka bi ni mobili kelen kelen ninnu bɛ armée bolo i k'a dɔn baara ka boli. A ko b'a jira k'a fɔ mobili ninnu a nana na kuma na wa na waati yɛrɛ ɲɛna. Général Darabo a y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ don min, i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka cakɛda bolofara min bɛ yen n'o ye ayiwa matériel des hydrocarbures de transport armé. Boubacar Sidiki i k'a dɔn a donna min kama ale de y'o ɲɛmaa ye. Min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye, Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn ale nana sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛ, a bɔra min ni min kalama o ye nin ye. Ɔ nka jalaki min b'ale nɔfɛ, janfa kɛra ko in na. Boubacar Sidiki k'a dɔn fo usage de faux, wariw tiɲɛ, wariw dunna, Boubacar Sidiki ŋanamu ŋanamuw kɛra. Ɔ ale yɛrɛ jalaki yɔrɔ kɔni kɛra sa, a n'a kɛ ale kɔni bɛ ko dɔw kalama a ma fɛn fɔ sariyatigiw ye. A ko ale bɛ bɔ mun kalama? A ko nin ko ninnu yɛrɛ bɛ kɛ don min, maa min kun ye sɔrɔdasiw ka minisiri ye, o de ye cɛman Hubert Kulubali, cɛkɔrɔba de ye. Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ko kuma min ye minisiri minisiri ye min bɛ sɔrɔdasiw kunna o b'a kalama, minisiri min bɛ nafoloko kunna o don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Filajɛ o b'a kalama. Bubakari Sidiki ani minnu ni minnu tɔgɔ fɔra, ale min kun ye sɔrɔdasiw ka minɛn n'ale bɛ minɛn kunna, Bubakari Sidiki contrat in bɛ fɔ don min, bɛnkan bɛ kɛ don min, a kumaw bɛ fɔ don min, a bolonɔbila sɛbɛn bɛ kɛ don min, don kelen da kelen sara ma k'ale la. U ka sɛbɛnfuraw lajɛ yalima ale bolonɔ b'a la wa, a sara ma k'ale la, a da ma don a la, a kuma ma fɔ a ye. Ale bɔra ko in kalama don min, Bubakari Sidiki a bɛ segin k'o fɔ saratigiw ye. Don min a fɔra ko minɛn ninnu bɛna taa san Afrique du Sud, ko maa ka wuli sɔrɔdasiw la ka taa minɛn ninnu lajɛ a dilanyɔrɔ la, yalima min ni min fɔlen don n'a sɔrɔla o don, o don de ale yɛrɛ nana bɔ a kalama ka jigin k'a fɔ jaa armée ye ayiwa minɛn dɔw commandé Afrique du Sud, ale sɔrɔla ka maa di. A ko n'o y'i bɔ a la fo ka se bi ma, ko ale bɛ ko wɛrɛ dɔn ko in na wa? A ko ayi, nin kɔni ye hakilina de ye min kɔni n'o fɔlen don, o kuma a ko ka jɛya, sabula ko in dalen bɛ ka ɲɛsin hakilina minnu ma. Bubakari Sidiki k'a dɔn tiɲɛ tɛ dɛ, ale da ma don a la, a ma marché kɛ, marché a ma bɔ a kalama, sarali ma k'a la. Bubakari Sidiki kuma min ni nin kuma ninnu fɔra sa, ɔ saratigiw kɔni sɔrɔla ka don sarakisɛw la sa, u bɔra k'a ɲɛɲini. A ko an bɛ don min na ko bi, ɔ yalima marifa minɛn minnu yɛrɛ kofɔlen filɛ nin ye, a sankun bɛ wa? A ko tiɲɛ yɛrɛ la a sankun tun bɛ dɛ. A donnama in kama sɔrɔdasiw mago tun bɛ nin ɲɔgɔnna de la, sabula mobili ninnu ye mago min ɲɛ, u ye kisili min kɛ, wa hali bi n'a ka bi a b'o sɛbɛntiya k'a fɔ mobili ninnu bara ka boli. Ɔ minɛn ninnu kɔni bɔ Afrique du Sud ka na, min ye 33 ye, o de commandera min ye société Paramu ye. Ɔ n'a fɔra den seegin den nana, yalima a tɔ dun bɛ cogo di? A ko a t'o dɔn. A jɔ dɛ, a bɛ min kalama i b'o de fɔ. I bɛ min kalama i b'o de fɔ dɛ. A ko a t'o dɔn dɛ. A tɔ bɛ min? A wariko kɛra di? N t'a dɔn. A banna. Kuma tɛ min kɔfɛ o t'o ye. O don. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la. Karamɔgɔ Daba Tunkara l'indépendant ne y'o bila, ne bɛ tila k'o indépendant kelen n b'o ta fari. Maa min ka fasiri ye nin o ye Dawuda Sangare ye. Dawuda ko mun? Fulakɛ a kumana i bɔra ka affaire min kofɔ sisan, n'o ye affaire Paramount Embraer ye, i b'a n'i y'a ta k'a lajɛ, fɛn ninnu maaw bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ fɛn sugu kelenw tɛ. Dossier marché Paramount ye, o ye Afrique du Sud ye, o y'o société kunkanko kibaruya ye. Embraer o ye société brésilienne dɔ de ye. Ɔhɔ, o b'a fila de don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fɛn suguya kelenw tɛ. A bɛɛ bɛ sɔrɔdasiw ko fɔ o. Kalanbaliya ye dibi ye. A perepere latigɛ n ye dɛ. Mais ça va être là ça. Nin dossier in, dossier in ma nɔgɔ koyi, n'i b'a kalan a walawala ka ɲɛ. Ne ko i k'a fɔ n ye, n kana fili bilen. Min ye Dawuda Sangare ye, Dawuda ko min ye wulikajɔ ye, min ye Darabo ye, o ma kuma wa? Wa min ye colonel Mamuru Togo ye, dɔgɔnɔ faama a fana welela. A welelen kɔ, i b'a ye ko in bɛ kɛ waati min na, ale tun ye chef division approvisionnement de ye, direction des matériels et des finances la, an k'a ma ko DFM. A tun bɛ ministre so min ka yamaruya kɔnɔ, o de ye ministère de la défense des anciens combattants ye. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ, colonel Mamuru Togo a kɔni ɲininkalen kɔ, i b'a ye k'a fɔ nin ko in tun bɛ munumunu na o, munumunu in taara laban yɔrɔ min na i bɛ o dɔn wa? Min ye chambre criminelle spécialisée ye en matière économique et financière, min n'o bɛ pôle national économique et financier, n'a bɛ o kofɔ. Maa kofɔlen in n'o ye sɔrɔdasi jalabatigi ye, colonel Mamuru Togo, a taara jɔ baari la ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka kiiri tigilamɔgɔw fɛ, yalima nin ko min bɔlen filɛ ka bin ye, n'o ye affaire Paramount Embraer ye, yalima e ka dɔnta ye mun ye? An b'a fɛ ka min ɲɛdɔn, o de ye bɛ fɛn min dɔn a la fana, i k'o ɲɛfɔ an ye. Min ye colonel Mamuru Togo ye, Mamuru Togo ko ne bɛ fɛn min kalama ko in na dɛ, o de ye ko in. U b'a fɔ fɔlɔ de, i ye min i ɲininkara min na fɔlɔ, cybercriminel o de don. Bari la jure, je jure de dire la vérité. A b'o fɔlɔ de fɔ. O ma fɔ ne ye. O ma fɔ ne ye. Awɔ, o ma f'e ye. E ta kun ye nkalon de ye o. Ne y'o f'e ɲɛna. Ne b'o f'e ɲɛna. Ayiwa naam. E laban ne ma taa MCA la. Yafa ma. Wa an bɛ t'i bila yɔrɔ b'a dɔn. Kana i da ko yafa ma. Naam. Troisième cabinet. Naam. N ye su fɔlɔ si yɔrɔ min na dɛ. E ne bilala yen n ka cɛ kasi b'i fa. Maa sigi ti. Maa sigi ti. Naam. Min ye Dawuda Sangare ye, Dawuda ko min ye ɲininkali tala ka sɛmɛ colonel Mamuru Togo la. Mamuru Togo a ko n bɛ fɛn min dɔn, o de ye ko in bɛ daminɛ waati min na, maa minnu dun bɛ ɲɛmaaya la, olu bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ne tɛ fɛn dɔn ko in na. Ko in n'o ye a kɔntara ye, a sɛbɛnfura bɛ tɛgɛ nɔ bila waati min na, a kɛra furancɛ min kɔnɔna na, o waati y'a sɔrɔ a bɛ maa min service kɛrɛnkɛrɛnli min ka bolo kan, o de ye DFM ye. Wa n'i y'a lajɛ san 2015 ka se 2016 ma, i b'a ye k'a fɔ kɔntara in a tɛgɛ nɔ bila la, k'a fɔ k'ale bɛ fɛn dɔn kɔntara ko in na wa, a tɛ foyi kelen kalama a la. Wa min ye kɔntara y'a finman n'a jɛman, ale tɛ foyi kalama a kɔnɔko la. Nka n'i y'a lajɛ halisa dɛ, min ye nin ko in ye, a bɛ munumunu na maa minnu nɔfɛ, i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na, o de ye Cɛman Hubert Kulubali. Cɛkɔrɔba de n'o o bɔla yen, min ye Cɛnan Kulubali ye, o fana o tɔgɔ fɔ la, Mamadu Igor Jara, ka taa se Bubu Sise ma, n'u ɲɔgɔn wɛrɛw. Bamanankɛ bilen. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni da de bɛ ko in na, wa siga kɛla la k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen u bɛ dɔɔnin kalama nin affaire in na. Wa n'i y'a cɛbakɔrɔ lajɛ fana, min ye avion dɔw fana saliko kuma ye, o fana kɔntara n'a bɛ wele ko Avena, o Avena o tɛgɛ nɔ bilala octobre kalo dɔ tile 17, a fɔ 27 san 2015. Wa n'i y'o fana lajɛ, o bɛ fɛn min ko fɔ a donni kama, an ka sɔrɔdasiw mako tun bɛ kɛlɛkɛ avion na, o avion ninnu wulikɛla ka taa ɲininkali kɛ yɔrɔ min na, ani société min sɛbɛkɔrɔ ɲininkana na, o ye société brésilienne dɔ ye, n'o ye Brésil société dɔ ye, o de bɛ wele ko société brésilienne Embraer. O Embraer in dɛ, o de tun kan ka kɛlɛkɛ avion ni ka o feere Mali ma. Wa n'i y'a lajɛ, colonel Mamuru Togo ka fɔ la, a ko ale kɔni a sela ka i sen don fɛn min na, o de ye ale ma kɔntara kunfɔlɔ, a da ma y'a la, a sen t'a la, wa a ma sara a la. Wa n'i y'a lajɛ fana, avion sanko kuma, o min n'o avion kun kan ka san ka di armée de l'air ma, o ko in fana, o nafolo in bɛɛ lajɛlen kuma fɔla, a ma sara ale la. Nafolo in fana n'i y'a ta k'a lajɛ, ale nafolo finna o a jɛla o, ale tɛ fɛn kalama a la. Wa n'i y'a lajɛ fana, min ye division approvisionnement ye, n b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ yen de, ko nka ko sariya kɛrɛnkɛrɛnlen jiralen tɛ fana k'a fɔ ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na donni kama, k'a fɔ k'i da bɛ don marché national dɔ la, n'o ye jamana kɔnɔko sugubulon dɔ ye, walima marché international, ko sariya bolo tɛ o ko fɔ. O sariya bolo minnu fana bɛ yen, o tɛ maaninfin kɔn k'a fɔ k'i da tɛ don o sugubulon ninnu na, sugubulon minnu bɛ yen n'o bɛ munumunu jamana ani jamana wɛrɛw cɛsira taamali la. Wa n'i y'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ, min ye halisa colonel Mamuru Togo ye, dɔgɔnɔ faama a sɛbɛkɔrɔ kumana kurukokura, a y'a jira k'a fɔ avion ninnu u nana u ma na o, ale kɔni tɛ fɛn kalama a la. Wa min ye halisa kɔntara y'a dɔn sɛbɛnfura dɔ n'o ye bɛnkan ye, o bɛ tɛgɛ nɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ, n'an b'a wele ko Avena, k'o kɛ farankan ye ka fara kɔntara kan, n'o de bɛ a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛ. O kɔntara Avena in dɛ, o bɛ fɛn dɔ min na, o ko sarala a la. Wa k'a fɔ k'ale y'i da don a la, walima a kɛn bɛ ka fɛn dɔ kɔni dogo kiiri tigilamɔgɔw na, jɔn ko ala, ale ma foyi foyi dogo, a bɛ fɛn min kalama a la, ko in bɛ daminɛ waati min na, ale tɛ fɛn kalama a na, wa a bɛna kuncɛ waati min na, a tɛ fɛn dɔn a la. Hali n'a sɔrɔla min ye sɔrɔdasiw ka maa mako bɛ jɔ minɛn minnu na, n'an b'a wele ko DFM, n'o ye musaka bɔbaga ye, olu de kun kan ka ko bɛɛ lajɛlen ni ka sariya tigɛ a donni kama, ale yɛrɛ fana kun bɛ jɔyɔrɔ la yen koyi, ko nka ko a da ma don a la, a t'a kalama bi, a tɛ a kalama sini. Nin ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'Indépendant kɔnɔ, Dawuda Sangare a ka fasiri don. Baba Sidiki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura, maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Dɛnba Kɔte. Dɛnba ko Baba Sidiki dabɔ n ka kuma na, o bɛ fɔ maa jɔlen ɲɛna. Siga t'a la. Aa a ko jɔn ko a la, Baba Sidiki k'a dɔn minisiri min bɛ kuranko kunna, yalima a t'an bɛ dugu la wa, yalima mun de kɛlen don? Janɛ kɔni. Baba Sidiki janɛ, n'a m'i cogo dɔn, an ye min fɔ Babidu ma, o laban b'a sɔrɔ koyi. Baba Sidiki ka sababu kɛ mun ye? Ayiwa. Bamakɔ b'i ni ka tile 10 bɔ. Baba Sidiki k'a dɔn kuranko cobo cabalen don, du k'i yɛrɛ dɔw bɛ yen, Baba Sidiki k'a dɔn tile 2 ye nin ye, olu t'a ye, o y'a yelen yɛrɛ tɛ mɛnɛ, yalima mun kɛlen don? Ɲininkali. Baba Sidiki n'i ye ko ta k'a lajɛ, Boubacar Mao Janɛ, ale de kuranko minisiri, min ye Madani Darave, Madani Darave, ale de ye ayiwa kuranko directeur ba ye. Ni cɛ fila yalima u bɛ mun na de? Ɲininkali. Yalima kuran b'olu ka so wa? U bɛ sigida min na kuran bɛ wa? Ɲininkali. Ni kuran b'u ka yɔrɔ la, a tɛ Bamakɔ yɔrɔ caman na bilen dɛ. Baba Sidiki o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye, n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɔn ko a la nin gɛlɛya bɛɛ, o kuma fana ka ɲi o. Aa Bamakɔkaw, kuranko dɛsɛ bɛ yen, énergie directeur walima minisiri nin ni nin don, walima nin de gɛlɛya bɛ yen. Baba Sidiki tiɲɛ don waati kɛra. Min fɔra, o ye ayiwa tajiko gɛlɛya ye. Wasiriki, tiɲɛ don, waati kɔni kɛra Bamakɔ tajiko gɛlɛya, bɛɛ bɔra o kalama. Wasiriki, k'a dɔn lɛri wɔɔrɔ wɔɔrɔ, i k'a dɔn a kun kɛra o ye. Mɔɔw yɛrɛ, an y'o mɔ an dɔgɔ la koyi. An ko nin t'a tiɲɛ ni ko in ɲɛnabɔra don o don, a bɛ segin ka na. Wasiriki, k'i k'a dɔn gɛlɛya dɔ de bara ka fara a kan don o don. A ko sigida sigida, Wasiriki, san yɛrɛ kɔni daminɛ, sankura in daminɛ, kuranko hɛrɛ kɔni, an m'o y'an ɲɛna han. A bɛna taa, Wasiriki, maa tɛna wariko kuma fɔ an ye, sabula i k'a dɔn telefɔni wariw, warini min bɛ tigɛ tigɛ telefɔniw na, Wasiriki, i k'a dɔn o sɔngɔ fɔra an ye waati tɛmɛnen na. Nin wari hakɛ in de sɔrɔla, ayiwa, min bɛna kɛ kuranko yɛrɛ jate ye. Wasiriki, o kuma yalima mun de bɛ yen? Sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa, min ye Dɛnba Kɔnte ye, Wasiriki, k'a dɔn maa kumabali, i kɔnɔko ti dɔn. Jamana faamaw, u y'u seko kɛ. Wasiriki, min ka ɲi jamanadenw ma, min ka ɲi jamana yɛrɛ ɲɛmaaso ma, gɛlɛya o gɛlɛya, Wasiriki, n'a nana ɲɛfɔli ka kɛ, n'a ɲɛfɔra ka ban, mɔgɔw b'u ta fan ni nafa dɔn, o bɛ kɛ sababu ye, i k'a dɔn min kɔni ye jateminɛw ka kɛ. Nka aw ti kuma, aw da dennen don. Groupe wulubanaw dun bara ka dayi dayi, i k'a dɔn aw kan. Wasiriki, nin ye ko gɛlɛnba ye. A ko gɛlɛyara. Ah, mais non, ça il faut. A o sɔn ka nɔgɔ kɛ. An bɛ taa a kelen kelen ka soda, an bɛ taa groupe ɲun ka taa n'a ye. Ayi, a tɛ s'o ma o. A kuma min fɔlen filɛ nin ye, o ka nɔgɔn o. Bakasiri, kuma min fɔlen filɛ nin ye, u kan k'u janto a la. Sɛbɛnnikɛla y'a jira, Bakasiri, k'a dɔn n'u ma kuma, mɔɔw kɔni, i k'a dɔn hakili juru yobalen don sa koyi, ka sababu kɛ fonds de soutien ye, o wariba kule min n'o fɔra waati la k'o talen don, o bɛ d'u ma. Bakasiri, ka taa kuranko gɛlɛya, min ye minisiri Boubacar Mao Diané, comité de pilotage, Bakasiri, k'i k'a dɔn ayiwa min ye miliyari 6 ye CFA wari, o de tara ka d'u ma. Énergie yɛrɛ directeur bɛ min dɛ, Bakasiri, k'i k'a dɔn min ye kamalen ye, o fana da dennen bɛ petewu. Min ye Mada ni n'o tɛ kɔrɔlen ta ka na bila a nɔ na. Kɔrɔlen. Fulakɛ kɛ Jalo, ɛ n ko de wulila ka kura in sigi, sɔrɔdasikɛ in sigi. Aa, o dɔrɔn wa, n'a ma ɲɛ o kɔ, minisiri in yɛrɛ de fana bɛ wuli o. U bɛ de o don koyi, maa tɛ ka maa to koyi. N'u tɛ se, minisiri bɛ galo, directeur bɛ wuli. Eyi, ayiwa. Ah, mais c'est la solution hein. Ah, n'o kɔni don, min ye fulakɛ ye, o ka segin n'a ye. Hali n'a taara retraite la, i y'a dɔn a wuli kun kɛra k'a bɛ ka taa retraite de la, o ka segin n'a ye. Bawo an ka hɛrɛ. U kana segin, u ka cɛ wele sa. Min kun bɛ jumɛn? I t'o dɔn ka kuma, min kun bɛ énergie directeur la fɔlɔ fɔlɔ. Jɔnni? Kamalennin sa, min kun bɛ ji directeur la f'a wulila. Daramani, Daramani Kulubali. Daramani Kulubali, maa bɛ kuranko ɲɛdɔn yan, u tɛ Dara wele ka bila yen? I ba sisan, a b'i ta d'a kan. Ɔ, Dara kun wulilen bɛ juru sarabaliw nɔfɛ, o funufunu de ma taa ni Dara ye. O funufunu de taa n'a ye. Komi Asimi ninnu bɛ juru sara de fɛ, maa ma ni juru b'i la i k'a sara, u k'ale wele. Ayiwa. U k'a wele, c'est tout. U kana kɛ directeur ye dɛ, a ka kɛ ministre yɛrɛ de ye sa, bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ. A banna. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ, ɲɛdankura. Karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara, Nouvelle Horizon ɲɛdankura, an bɛ u fo. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn k'a ma ko L'informateur. L'informateur, Jakarija Sanɔgɔ, nin y'a ka fasiri ye. Jakarija ko min ye maa kura ye, ale kɔni sugandila ni ka bila direction générale ɲɛsigi, caisse ɲɛsigiso, ale kɛra o ɲɛmaa kura ye, madame Keyita Amurata Mayiga. Madame Keyita Amurata Mayiga, Gawo ka den don, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ansɔngo mara ye, a bɛ bɔ yen de. A taala ni k'a sugandi ka bila jɔyɔrɔ in na kabi nin janvier kalo tile gale san 2026. N'i y'a ta k'a lajɛ, dunan tɛ boîte in kɔnɔna na o, bawo nin cakɛda in k'a minɛ a bisimila yira ka taa se arahamani ma, jɔn ko Ala, a bɛ caman dɔn a la. Wa sugandila danaya dala ka a ka ɲɛmaw fɛ, ka sabu kɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri. A ye kalan minnu yɛrɛ kɛ, n'o jɔnjɔnw b'a bolo, n'an ko diplôme, diplômé en gestion de l'économie, a y'o sɔrɔ École nationale d'administration, n'an ko a ma ko ENA, promotion 1994 98. N'i y'o fana lajɛ, détentrice fana don, n'o ye diplôme ye halisa, o bɛ a bolo master 2 la, audit et contrôle de gestion na. Madame Keyita Amurata Muhamad Mayiga, n'i y'a ta k'a lajɛ, a ma da o ma, min ye maîtrise de la gestion et de la supervision ye des structures financières, n'o de ye cakɛda bolo, cakɛda bolo bɛ ne kɔni bɛ nafolo ko, ne b'o de baara, ne ka baara bɛn bɛ nafolo fɛsɛfɛsɛli ma, k'o sɛgɛsɛgɛ k'a se a dan na. A ka kalan a bolofara caman kɔni taalen bɛ o sira kan. N'o fana bɔra yen, i b'a ye fana k'a fɔ jɛkulu belebele caman bɛ yen, n'olu bɛ o ni UEMOA tigɛ di bɛ ɲɔgɔn ma, o kɔni a ye jɔyɔrɔba fin o kɛnɛ ninnu fana kɔnɔna na. N'o fana bɔra yen, maa dɔ, maa min ni a furulen don, bawo min ye madame Keyita Amurata Mahamani Mayiga den fila bɛ a bolo nin jɔyɔrɔ fana ka taga kalifa la o ma kɛ ten gansan bawo min ye caisse ɲɛsigiso fɛ Bamakɔ ye a y'o ɲɛmɔgɔya fana kɛ Bamakɔ centre caisse a y'o ɲɛmɔgɔya kɛ ka taa se sigida fɔlɔ kɔnɔna fana ma i b'a ye k'a fɔ o ɲɛmɔgɔya fana ta la ni ka kalifa la wa n'i y'a lajɛ halisa min ye wulikajɔ caman ye a y'o kɛ caisse réseau ɲɛsigiso o kɔnɔna na min kɛla sabu ye i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaa dankan kun don a ka se ka sugandi k'a kɛ ɲɛmaa belebele yɛrɛ ye maa gale réseau direction générale du réseau ɲɛsigiso o tɔgɔ la a kɔni a ka danaya n'a ka wulikajɔ ka taa se cɛsiri ma o de kɛla sabu ye jɔyɔrɔ in o ka se ka ta ni ka kalifa la wa n'i y'a lajɛ fana maa kofɔlen in kɔni min ye gestionnaire gestionnaire de l'entité comptoir hypothécaire chargé de la gestion du crédit hypothécaire n'i y'o fana lajɛ ɲɛsigiso tɔgɔ la a y'o wulikajɔ caman kɛ o wulikajɔ ninnu juru la o kɛra sabu ye kɛsi yɛrɛ n'o ye ɲɛsigiso kɛsi ye a ka se ka jɔyɔrɔba ta farafinna gungana na wa min ye farafinna fan caman ye ɲɛsigiso e ko a kɛ dɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ o yɔrɔw fana nɔfɛ wa a bɛ se ka t'i cogo ye cogo min na maliden minnu bɛ yen olu fana ka se ka ɲɛsigiso ni ka se ka a tɔnɔ bɔ nin kosɛbɛ don min na y'a salo ka bɔ l'informateur kɔnɔ Jakarija Sanogo a ka fasiri don. Bɔnka Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Bouakari jamana in ni ŋana ti ban Bouakari Sidiki k'a dɔn ŋanaya i faso la ka taa kɛ ŋana ye jamana wɛrɛ la i ka ŋanaya dafara Bouakari Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 6360 siɲɛ 62 ye Bouakari Sidiki an ka taa Senegalikaw fɛ yen Senegal ni Mali ye kelen ye min b'o jiri la k'a fɔ baara ɲuman i faso dama tɛ n'i y'a kɛ diɲɛ jamana o jamana na a bɛ dɔ ye min ye Senegal masakɛ ye Bassirou Diomaye Faye ani Ousmane Sonko Bouakari Sidiki k'a dɔn u ye bolonɔbila kɛ ka taa birikiden fɔlɔ da baara min n'a kalifalen don ayiwa i k'a dɔn maliden dɔ ma min ye Kara Ɲara ye Bama den Bouakari Sidiki groupe Bama a y'i nɔngɔ bɔ Senegal faama kuraw u ye wele bila joona joona min ye groupe Bama ye Bouakari Sidiki olu b'a fɛ ka lɔkɔliso dakabana jɔ min ɲɔgɔnna tɛ farafinna u b'a fɛ fana min ye lycée wɛrɛ ye k'o fana jɔ min ɲana ka dɔgɔ farafinna Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a fɔlɔfɔlɔ Senegalikaw ka masakɛ min ye Bassirou Diomaye Faye min ye décembre kalo tile 23 ye a n'a ka nin jama lahulata in u bɛna lɔkɔliso kura min jɔ lycée nation armée Bouakari Sidiki i k'a dɔn min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna i k'a dɔn a bɛna taa jɔ Ziguinchor min ye hectare 10 Bouakari Sidiki kɛnɛ in fiyɛ fiyɛ a b'o de kofɔ a ko n'i ye kɛnɛ in da k'a lajɛ i bɛ miiri fɛn o fɛn na sabula sankanso don Bouakari Sidiki min ye administration ye bibliothèque numérique Bouakari Sidiki ka taa se i k'a dɔn internat musow ani cɛw k'u bɔ ɲɔgɔn na min ye infirmerie ye amphithéâtre ballontan kɛnɛw i k'a dɔn farikoloɲɛnajɛ kɛnɛw Bouakari Sidiki i b'i miiri fɛn o fɛn la ka taa se hali parking ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen Senegalikaw ka masakɛ min ye Diomaye Faye a y'a jira k'a fɔ Bouakari Sidiki nin yɔrɔ min bɛna jɔ u fɛ Senegali Bouakari Sidiki k'a dɔn a y'a ɲini fana k'a fɔ mini centrale solaire ka k'a la ani château d'eau Bouakari Sidiki a wari kasabi i k'a dɔn o da kɔni ma fɔ sa nka a y'a jira k'a fɔ nin birikiden fɔlɔ a bɛna a da yanni kalo damadɔ cɛ u bɛna segin ka na ayiwa yɔrɔ in ni ka n'a kurubungari sabula cakɛda in dalen don ka da maa minnu ma o de ye n k'i ɲininka ayiwa min ye groupe Bama ye groupe Bama to a ma fɔ i bi kamalen kelen jɔlen a kɔfɛ o de ye Ibrahima Kara Ɲara Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko k'i bɔ a la u ka jamanakuntigi Senegalikaw ka jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ maa min kun bɛ o don a y'a jira u la k'a fɔ yanni 2050 cɛ olu ka jamana u b'a fɛ ka wulikajɔ kura minnu kɛ a dɔnnen don wa nin y'a baara dabɔlen ye Bouakari Sidiki ko k'i bɔ yen min ye ayiwa cakɛda in n'o ye ayiwa groupe min ye BTP ye ni a ɲɛma n'a bɛ ayiwa Modibo Kara Ɲara bolo i k'a dɔn o y'a jira u la k'a fɔ u ye don min fɔ ni Ala jɛnna n'a ye u bɛ yɔrɔ in ban ka bɛn o don fɔlen ma o waati kelen Senegalikaw ka premier ministre min ye Ousmane Sonko ye o fana ni jɛkuluba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn olu fana taara alamisa don janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye lycée moderne communauté de Passy ka t'o birikiden fɔlɔ da Bouakari Sidiki i k'a dɔn o bɛ département awa Foundiougne ye san 60 ani san 6 indépendant talen Senegalikaw fɛ Min y'u ka premier ministre, a y'a jira k'a fɔ u kun kan ka nin kɛ kabini o don, nka n'a ma ɲa a bɛnna olu tile ma, o tuma olu denganiyalen don n'a ye. Kalo 18 baara ninnu kan ka kuncɛ, u y'o fana ta k'a kalifa i k'a dɔn groupe Bama ma. Sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ, Bubakari Sidiki, nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ jɔnko a la malidenw, i k'a dɔn u ka baara nɔ, malidenw ka hakilina, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn a carinen bɛ fan bɛɛ lajɛlen la. Nin ye tanuniba ye, Bubakari Sidiki, nin kan ka kɛ hakilina ɲuman ye an ka jamana, i k'a dɔn a jagokɛlaw ka taa se a baarakɛbolow ma, u kan k'u waa da fan bɛɛ lajɛlen la, i n'a fɔ groupe Bama a bɔra k'a kɛ kɛcogo min na. Min ye Karan Ɲara a n'a badenw, Bubakari Sidiki, k'a dɔn u ka nin entreprise min ye entreprise Falaise BTP, nin bɛɛ lajɛlen groupe Bama ye, o bolofara in ɲɛmaa bɛ Amadu Seku Nimaga de bolo. Bubakari Sidiki, o fana y'a jira faamaw la, a ye don min fɔ wa, ayi, fo n'a a kɔnna ka n'o ɲɛ sa, n'o tɛ i k'a dɔn a bɛna sɔrɔ baara banna. Bubakari Sidiki, a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ, Bubakari Sidiki, jɔnko a la malidenw, an bɛ donni min na ko bi, an ka jamanadenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn baara k'an kunna wolo, janko groupe Bama. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la. An bɛ taa ji min han. Ji wa, Tezara premier. Ɔ ayiwa. Nango min bala cogo bɛ di. Karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara, n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min ko a ma ko Soir de Bamako. Bamako la. Soir de Bamako. Yusu Konatɛ, nin y'a ka fasiri ye. Yusu ko. A ko maa minnu bɛ yen n'o ye lakɔlimɛtiriw ye, n'olu bila bɛ ka taa anw ka jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kidali région ye, maa o maa bɛ yen sa ni gouverneur kɔni kun ye kankarida k'a ta ka ɲɛsin i ma, n'i kɔni banna ni ka taa i ka poste ni ka taa i jɔ o kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen ka sara dulola. O saraw dulolen, a bɛna kɛ sabu ye maa caman bɛ yen n'a hakilina bɛ u kɔnɔ, caman ka segin kɔ kosɛbɛ, bawo n'i y'a lajɛ fasiriba ka fɔ la, a ko a bɛ waati jan bɔ min ye nin sara ninnu yan'u bɛ dulo. Min ye gouverneur, n'o ye Kidali gouverneur ye, Elhaji Gamu, ale kɔni kun ye communiqué kɛ. O communiqué o kɛli ni bi cɛ, a bɛ ɲini ka kalo 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ, bawo min ye communiqué kunfɔlɔ, o kɛra ka bɛn ni mois de novembre tɛmɛlen san 2025. O senfɛ sa, a kɛn bɛ ka kangari da u ye, maa o maa bɛ yen sa ko e de bɛ centre d'animation pédagogique kɔnɔna na, Kidali kɔnɔna na, ka taa se lakɔli karamɔgɔ wɛrɛw ma minnu bɛ yen n'olu bɛ direction d'académie d'enseignement, n'u bɛ o kɔnɔna na, minnu bɛ jamana ka bolo kan ani minnu bɛ collectivité territoriale ka bolo kan, ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka poste la. N'i ma taa i ka poste la, donc ala n'i ye fɛn mun ye waati ni don nataw kɔnɔna na, k'o kana bali i la. O baara ninnu kɔni kulekan bɔlen ka bin kalo 3, an bɛ o la bi. Min ye janvier kalo an filɛ min na nin ye, o tile gale san 2026, i b'a ye k'a fɔ caman kɔni y'a ye sa u ka saraw kɔni tigɛla baraki, saraw tigɛla k'a sabu kɛ weledaw ni kankaridama ka taa caman da la ka ɲɛsin u ma, u ka t'u ka pɔsiw la, bawo n'olu tɛ yen, min ye kalan ye n'o ye walanda ye k'o di lakɔlidenw ma kalanbulonw kɔnɔna na, maa wɛrɛ tɛna sugandi. Ɔ n'olu ka saraw tigɛla, n'u ma taa ma, u kɔni a bɛna kɛ gwɛli da kelen de ye ka maa wɛrɛw sugandi k'u bila waasa min ye kalanko ye a kana don bisi basa la Kidali région kɔnɔna na. Nin ko sɛbɛn don y'a salo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, Yusu Konatɛ a ka fasiri don. Bakari, waati n'a ka waati ma se, bi ta an b'a bila yan, o na kolongolo bi. Ɔ nka min kɔni ye, ale tun bɛ nɛgɛw la, min ye Hamadi Jakite, ale tun b'a k'an jaw ta, e ni ne fila tɛnkunnen tun bɛ ɲɔgɔn na. Ni Ala sɔnna a ma, sini an b'i ye kɛnɛ kan, sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali. Mamutu Suru, ni baara ɲɛna wa.